Alhamdulillah rabbil alamin. Ami ala fuka ala barakada. Ka sori kira banka dandi sori mina. Kato nango mi aw yɛrɛ fo aka wuli ka jɔ ni aka cɛsiri la dandi foli mina. Kato nango mi an lamɛnbagaw fo ka an filɛbagaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko ba de mankan n'o bɛɛ lo Ablaye. Ola sani an ka janya ni kuma ye an b'a ɲini setigi Ala fɛ 2021 an filɛ o kɔnɔ sisan Ala ka kɛ hɛrɛ san ye an bɛɛ lajɛlen bolo an b'o ɲini Ala fɛ. O kɔ tɛmɛnen kɔ ka dugawu kɛ fana mɔgɔ minnu fatura minnu y'an kɔn Ala ka hinɛ la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka yafa u ma an ta ni wari ta bɛɛ lajɛlen Ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na. Surtout an bolo Mali kɔnɔ yan n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye Ala ka limaniya di u ma. Précisément k'a fɔ Mali fanga ɲɛna ko feereatɔ minnu bɛ an bolo yan Mali fanga kana ɲinɛ o kɔ cogo si la parce que dekun bɛ an kan o ye tiɲɛ ye mais ni o feereatɔ fana ni olu fana kasira dɔ fara dekun kan. Donc k'a fɔ Mali fanga ɲɛna o kana ɲinɛ cogo si la an ka feereatɔw kɔ. Ensuite fana yatimɛden ninnu yatimɛdenw n b'a fɔ kuma bɛɛ n b'o de fɔ n ko yatimɛdenw ka ko ka gɛlɛn kosɛbɛ. Donc Mali fanga sɔrɔdasi minnu taara n'u binna kɛlɛ in na civil minnu binna kɛlɛ in na o den minnu bɛ yen nɔ n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'u ma k'a fɔ Mali fanga in na ko kana ɲinɛ o den ninnu kɔ cogo si la. Ni yatimɛden kasira n'a tɔɔrɔla a fa ka saya o de bɛna hakili la n'o kɛra dɔrɔn o ma jamana ma parce que u tora jamana kungo de la ka anw lakana. C'est-à-dire n bɛ fɛ k'o de fɔ mɔgɔ si tɛ Mali kɔnɔ bi k'i ka mɔgɔ dɔ ma fatu kɛlɛ in na mɔgɔ tɛ yen. Donc k'a fɔ Mali fanga in na 2021 kɔnɔna na an b'a dɔn u b'a la dɛ mais u ka dɔ fara a kan u ka hinɛ yatimɛden ninnu na ani feereatɔ ninnu u ka hinɛ u la. N'olu nisɔndiyara a ka ca Ala fɛ degun min b'an kan a bɛ wuli. O kɔfɛ bana in fana n'o ye coronavirus ye bon a bɛ an fɛ yan nɔ diɲɛ bɛɛ la bi mais mun de b'a ban mɔgɔ ka yafa ɲɔgɔn ma. C'est-à-dire mɔgɔ ka yafa ɲɔgɔn ma sinjiw ka bɛn mɔgɔ minnu bɛ du kelen kɔnɔ ka bɛn c'est-à-dire cɛ ni muso ka bɛn den ni faw ka bɛn an ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Ni an bɛnna fɛn minnu bɛ fɔ k'an ka olu matarafa an b'olu kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kuma camanba ye parce que ni bɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ hɛrɛ bɛ yen nɔ bɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ hɛrɛ bɛ yen nɔ parce que bana in bon Ala bɛ a ka jɔn lajarabi Ala bɛ jɔn lajarabi mais f'i ka limaniya sɔrɔ ko dɔw la bana caman nana an fɛ yan nɔ Mali la tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔ n'a hakili b'a la bana nana fɔlɔ k'a daminɛ 80 nɔ ka na se 90 ma bana dɔ tun bɛ yen nɔ ko ɲɔni n'a nana dugu kɔnɔ a bɛ dugu n'a ye mɔgɔ kelen minɛ dɔrɔn a bɛ bɛɛ minɛ o waati mɔgɔ caman fatura o bana in fana na mais an y'o furakɛ ni mun ye n k'o furakɛ an fɛ Mali la yan an y'a furakɛ yan. O kɔfɛ fana bana dɔ nana sɔgɔsɔgɔ de don n'a y'i minɛ i bɛ sɔgɔsɔgɔ ko titani n'a y'i minɛ i bɛ sɔgɔsɔgɔ ka i bɛ se ka heure kelen kɛ i bɛ ka sɔgɔsɔgɔ o nana an fɛ yan nɔ 87 Mali la yan 87 n'a fɛnɛ mɔgɔ kelen bɛ dugu kɔnɔ a bɛ bɛɛ minɛ an y'o fɛnɛ furakɛ min Mali la yan. Bara min fɛnɛ nana don o kɔnɔ tuguni o ye ŋɛɲɛ ko kurusa o nana don o kɔnɔ yan
y'o furakɛ ni mun ye an y'a furakɛ Mali la yan bon balawu kɔnɔ an y'a furakɛ ni yiri kɔni de ye n ye mun fɔ n y'a bɛɛ furakɛ ni yiri de a bɛɛ yiri o kɔfɛ débili kɔnɔna na bon bana caman nana ka na se choléra ma bon sani choléra fana cɛ sida bana nana halibi ça veut dire banaw bɛ na waati ani waati mais hakili bila fɛn dɔ ɲɛ fɔlɔ hakili voilà i k'a dɔn k'a fɔ bana de don danfɛn dɔ de don donc n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn ala ka bana ala k'a ban ni ala ka se ye an m'o ɲini ala fɛ ala se foyi t'anw ye o non se foyi t'anw ye tubabu fura o farafin fura o a bɛɛ bɛ sɛbɛn mun la o ye ala de ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka bana in bɔ an da la ala ka lebana di an bɛɛ lajɛlen ma bien n bɛ fɛ ka o dakuruna damadɔ fɔ badenw ɲɛna k'a ɲini ala fɛ sankɔrɔ hɛrɛ ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma o ka tɛmɛ i ye ɲininka o min na o diyara n ye kosɛbɛ komi anw fɛ Mali la yan mun de tun bɛ yan fɔlɔ ne ye ɲininka o la n b'o o jaabi o ye jumɛn ye o danbe de ye danbe an danbe an danbe o ye mun de ye n'i ko ko danbe a fɔ hɔrɔnya hɔrɔnya karamɔgɔkɛ i b'a dɔn silamɛya diinɛ nana mun de la a nana ka na hɔrɔnya kumaw dafa dɔrɔn de hɔrɔnya parce que ni mɔgɔ min ye hɔrɔn ye fɔlɔ n'i ye hɔrɔnden ye i tɛ suɲɛli kɛ jamais n'i ye hɔrɔnden ye i tɛ namara kɛ n'i ye hɔrɔnden ye c'est à dire wali fɛ i t'o fɛ fiyewu anw fɛ Manden n'o ye Mali ye yan o ye fadento de ye wali fɛn an t'o fɛ n'i bɛ i danbe dɔn kuma dɔw bɛ i t'o fɔ i danbe n'i b'a dɔn kuma dɔw bɛ taa fɔ fiyewu jamais ni i b'o dɔn jumɛn na mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ ala y'o sɔn wari la nafolo la mais karamɔgɔkɛ u ka nafolo a ma foyi ɲɛ o ye o mɔgɔ bɛ yen parce que n'i banna i danbe la ni danbe tilal'i la hɔrɔnya tilal'i la hɔrɔnden fɔlɔ an fɛ Mali la yan o tun ye mɔgɔba de ye bon différence dɔ bɛ kuma dɔw ni ɲɔgɔn cɛ hɔrɔn bon n'i ko hɔrɔn bɛ fɔ ko hɔrɔn ani ɲamakala non ɲamakala hɔrɔn bɛ yen nɔ komi fana hɔrɔn bɛ yen hɔrɔnden bɛ kɛ ɲamakala ye o bɛ kɛ o ye baro wɛrɛ ye don wɛrɛ n b'o tɔ ɲɛf'i ɲɛna hɔrɔnden a bɛ kɛ ɲamakala ye i b'a dɔn ɲamakala bɛ yen kumakɛla ani ngara o tɛ kelen ye anw fɛ Manden mɔgɔ min bɛ kuma ani ngara o tɛ kelen fɔlɔ anw fɛ yan nɔ Mali la yan ni ngara bɛ yan nɔ san ngara kelen pe n'a bɛ an ka commune na yan nɔ ngara dɛ n b'a fɔ kumakɛla ngara ni ngara bɛ yan nɔ furu tɛ sa yan fiyewu ni ngara bɛ yen ngara tun ye mɔgɔ ye a ka baara ye fanga o jumɛn de ye dilali o ko dilali de ye dugu ni ɲɔgɔn cɛ n'u kɛlɛla ngara ka dakuran kelen pe u bɛ kɛlɛ ban pewu o de la fɔlɔ i tun b'a ye k'a fɔ ko furu sara Mali la yan o tun tɛ kɛ o i bɛ san mɔgɔ kɛ to ye k'a fɔ ko furu sara o tun tɛ kɛ waati ngara tun bɛ yen u bɛ sɛbɛn mun na danbe parce que ngara ale bɛ miiri mun na a yɛrɛ danbe ale bɛ miiri o de la n nana ka fɛn ka balo n ko bamanan ye mɔgɔ joli ye bamanan a yɛrɛ mɔgɔ joli lo a man ca mɔgɔ saba dɔrɔn de don bamananden mɔgɔ saba don o fɔlɔ o jɔn ye i b'a fɔ ko Kulubali Tarawele Jara ni dɔwɛrɛ ye o la sisan o ye Sigi ye sinon bamanan ye nin de ye
Mandi c'est-à-dire ne bɛ fɛ Mali la yan nɔ an ka sigi an danbe de ma an yɛrɛ danbe an ka segin o ma n'an seginna an danbe ma don o don kuma caman ba in o bɛ ban parce que n'i y'a mɛn ko mɔgɔw ti bɛn dɔ wɛrɛ foyi tɛ an y'an ban an danbe dɔrɔn de la danbe voilà danbe fɔlɔ dɔnnibaga ni dɔnnibaga kelen bɛ dugu kɔnɔ fana o kun ye yiriba de fɔlɔ yirisunba a suma bɛ fan bɛɛ fɛ donc mɔgɔw n'u se ka yiri kɔrɔ o kun ye dɔnnibaga de ye dugu kɔnɔ i b'a sɔrɔ dɔnni b'a la dɔnni y'a labɔ ti nkalon tigɛ ni ko i kana nkalon tigɛ i bɛ mun kɛ fɔlɔ nata i b'o ye k'o to yen dɔnnibaga fɔlɔ jɔn de don n'i ye dɔnnibaga ye to i to yɔrɔ la kana kuma bɛɛ lajɛlen na kana fɛn bɛɛ dun to i to yɔrɔ la fo mɔgɔ dɔnnibaga de fɔlɔ Mali la yan mɔgɔ de tun bɛ bɔ dafɛdugu la ka na an fɛ yan Mali kɔnɔ yan fɔlɔ yan u bɛna mun na u bɛna dɔnni ɲini na an fɛ yan u bɛ kala dɔnni na an faw tun bolo mɔgɔw ka dɔnni na yan de o mɛ bi n'i y'a lajɛ an ka waso ye mun de ye ko n taara ni jamana na dɛ ka taa nin dɔnni ɲini dɛ n taara ka taa nin dɔnni ɲini dɛ mɛ o fɔlɔ i kan k'i kuma sulu fɔlɔ de k'o kuma in fɔ bamananden man k'i kun kɔta k'o kuma fɔ Mali la yan a tun bɛ fɔ de fɔlɔ ko nin fɛn mɔrɔna ye Mali la o tun ye c'est-à-dire yala n'an ko mi o de kosɔn tuma dɔ la ni n ko mi kuma tɔɔrɔ yɛrɛ ma quoi mɔgɔ ka hakɛ to parce que dɔnni ye fɛn dɔ de ye n nana k'o f'i ye dɔnni bɛ kalan de k'a dɔn dɔnni na a bɛ kalan de voilà mais k'i sigi ka kuma ten i kunfɛ n y'a f'i ye o ye Bamakɔ de ye Bɛrɛdugu n'o k'i ye dɔnnibaga ye ni i sira tɛ tile anw fɛ Bɛrɛdugu k'a fɔ k'i ye dɔrɔmɛ kalon kan n'i sira i tɛ tile fiyewu o tɛ se ka kɛ dɔnni do fɛn ye o de la aw ye ɲininka ko danbe mais min fɛ adamaden i yɛrɛkun de ye jɔn e ye jɔn mɛ mɔgɔ i yɛrɛkun de ye n y'a f'i ye fɔlɔ n'i bɛ kuma fɔlɔ i b'i jija i ka fɛn dɔ to i ni Ala cɛ ka kuma o ye fɛnba de ye dɔnni kɔnɔ fɔlɔ fɛnba ne mun filɛ n'a bila ye n ye ko caman kɛ dɛ i bɛ min dɔn i tɛ min dɔn n ye kɔmɔtika kɛ i ye boli min dɔn i tɛ min dɔn n y'o mara fɛn y'a dilan mais tile kelen ma gulɔ min n b'o f'i ɲɛna tile kelen ma gulɔ min n ye Bɛrɛdugu kɛ mɔgɔ min Bɛrɛdugu dɔn i b'a dɔn n ye mɔgɔ min ye n ye bolo mara i y'a faamuya n ye bolo mara ka waati k'a la mais tile kelen ma kulon ka kɛ o la ne bɛ kuma fɔlɔ i bɛ fɛn dɔ to ni Ala cɛ ka kuma o ye fɛnba de ye dɔnni kɔnɔ o la n b'an ka dɔnnibagaw fo kosɛbɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ko mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye adamaden y'i yɛrɛkun de ye fɔlɔ Mali la dɔnni tun ye fɛnba de ye o la bɛɛ tɛ se ka kɛ dɔnnibaga ye dɔnnibaga de k'a fɔ ko wala dɔw bɛna garisɛgɛ ka di ani dɔnnibagaw tɛ kelen ye m'o fana f'i ye dɛ i garisɛgɛ ka di ani dɔnni b'i la o tɛ kelen ye mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ garisɛgɛ man di mɛ dɔnni b'a la olu ye fɛn de ye dɔnni ye fɛn dɔ de ye adamaden na fɔlɔ dɔ bɛ kɛ dɔnnibaga yɛrɛ karamɔgɔkɛ mais a tɛ se ka mɔgɔ dilan bi dɔnni b'a la dɛ mais a tɛ se ka mɔgɔ dilan ala mɔgɔ dɔnni d'a ma dɔ bɛ yen dɔnni min bɛ ale la ale bɛ se k'a yɛrɛ de mɔgɔ dilan a yɛrɛ n bɛ fɛ ka dɔnni fɛnɛ f'i ye dɔɔni i k'o faamuya n y'o f'i ye dɔnni bɛ mɔgɔ dɔ la a tɛ se ka mɔgɔ si mɔgɔ dilan ala yɛrɛ mɔgɔ a tɛ se k'a dilan o dɔnnibaga bɛ yen dɔnnibaga dɔ fana bɛ yen nɔ o
o dɔnnibaga yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ de mago dilan o dɔnnibaga bɛ yen nɔ o tɛ mɔgɔ fila ye sabanan jɔn de ye ale ka dɔnni o bɛ base hadamaden dɔnni kan fɔlɔ hadamaden dɔnni nana f'i dɔrɔn k'a fɔ i bɛ tan a bɛ se lajɛli la o dɔnni b'a la mɛ a tɛ se k'i mago dilan fana mɔgɔ fana bɛ yen a b'i ka lajɛli kɛ k'i kungo yɛrɛ f'i ye complètement mais a tɛ se k'i mago dilan non a tɛ se k'i mago dilan pour que ka se ka adamaden mago dilan fɔlɔ n b'o fana f'i ɲɛna f'a ka sɔrɔ i bɛ nasarali dɔn nasarali a ka sɔrɔ i bɛ laturu dɔn laturu ye so ta ani so wɛrɛ a ka sɔrɔ i b'o dɔn a tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kan i b'o dɔn fɔlɔ a ka sɔrɔ i bɛ dolo dɔn tiɲɛ yɛrɛ de kan a ka sɔrɔ i bɛ nasarali dɔn o cogo ka ca ni t'olu dɔn i tɛ se ka mɔgɔ si mago dilan o la ni mɔgɔ nana ne fɛ yen fɔlɔ i b'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ don jumɛn den de don ni ntɛnɛn den de don ntɛnɛn sufɛla den don wa tilefɛ den don wa o bɛ c'est à dire waati jumɛn den de don ni samiyɛfɛ den de don o bɛ tilemafɛ den de don d'accord mais a bangera waati min na kalo kun jɛlen don wa kalo bɛ dibi la f'i k'o dɔn fɔlɔ n'i y'a dɔn kalo jɛ den de don mais ani mun de ka kan ani yiri ka kan wa ou bien ni kuranɛ ka kan n y'a fɛ bɛɛ ni kuranɛ man kan mɔgɔw bɛ yen u ka sɛgɛn kun tɛ foyi ye mori ka nasi ani sɛbɛn kɔ bɛɛ ni kuranɛ man kan o la ni mɔgɔ nana ne fɛ yen fɔ a lajɛ ani mun de ka kan ani fɛn min ka kan n'i y'o dilan ka d'a ma a mago dilanlen o diyagoya de o n y'a fɛ mɔgɔ ye mɔgɔ de ye dɔn n'o sira kelen de i tɛ min dɔn i t'o de dɔn i bɛ min dɔn i kan k'o dɔn dɔn tɛ kuma caman ye kuma caman tɛ c'est à dire dɔn tɛ a tɛ falen dɔn tɛ falen n'i t'a dɔn i t'a dɔn de mais ka baara n y'o f'i ye ka baara kɛ a bɛ ɲɛ a tɛ ɲɛ fɛn kelen dɛ i ye fɛn min kalan n'i y'o dɔn n'i y'o kɛ o bɛ ɲɛ o diyagoya de n y'a f'i ye mais mɔgɔ ye mɔgɔ ni dɔn n'o sira kelen de i tɛ fɛn min dɔn i t'o de dɔn o la n b'a karamɔgɔ fɔ su ni tile dan tɛ foli min na dɔnni kɔnɔ n'i ko k'i bɛ ɲininka dɔnni na n t'a bɛɛ dɔn mais n bɛ fɛn min dɔn n b'o dɔn n'i bɛ fɛn n bɛ min f'i ɲɛna adamaden tɛ se ka dɔnni bɛɛ dɔn mais n'i bɛ fɛn fɛn dɔn i b'o jɛ i ko sɛbɛkɔrɔ dɔn o dɔn de dɔn tɔ ko dɔɔni mais n'i fɛn min kalan i b'o sɛbɛkɔrɔ dɔn sigi y'a faamuya dɔnni y'o de ye ka baara kɛ a bɛ ɲɛ a tɛ ɲɛ o tɛ tiɲɛ i ye fɛn fɛn kalan n'i y'o dɔn n'i y'o kɛ o bɛ ɲɛ o bɛ ɲɛ a lajɛ n y'o f'i ye n ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna na a girinkanjɔ kun ye mun de ye su ni tile an bɛ boli la su ni tile mun de don i b'a dɔn wa d'accord bon cɛ ani muso faama ani fantan bɛɛ ka girin kun ye fɛn kelen pe i ka balo i ka sa i kana malo e wo ne wo lamɛnbagaw bɛɛ ta kun ye de an ka balo an ka sa an kana malo n ko la n ye Zawadi sɛbɛn dilan n b'o f'i ɲɛna Zawadi sɛbɛn dɔ n'i y'a labɛn k'a di i ma karamɔgɔkɛ tile 12 juru o juru n'o bɛɛ b'o sara o tɛ yɛlɛma yɛrɛ o tɛ kuma caman ko ye tile 12 dɔn tɛ kuma caman ko ye o bɛ yen o ye Zawadi baara dɔ ye karamɔgɔkɛ a na bulora bɛ yen nɔ n b'o kɛ ne kulo kɛmɛ jɛman de ye karamɔgɔkɛ n'i ye Zawadi kulo kɛmɛ baara kɛ a d'i ma tile 3 n'i ma diɲɛ nafolo sɔrɔ ka ku bɔnna tɛ kuma caman ye n y'a fɛ ka baara kɛ a bɛ ɲɛ a tɛ ɲɛ fɛn kelen tɛ i fɛn o fɛn kalan n'i y'o dɔn n'i y'o ko bɛ ɲɛ dɔn tɛ kuma caman ye n y'a f'i ye n nana k'a f'i ye n ko diɲɛlatigɛ la a girin ko fɛn kelen pe dɔrɔn de ye i ka balo ka sa ka sɔrɔ i ma malo o dɔrɔn de don n y'a f'i ye fana n ko ka diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ o tɛ sigi ka seli i bɛ sigi Ala deli Ala jɔlen alijinɛ kɔnɔ mais ka diɲɛ nafolo sɔrɔ o tɛ sigi ka seli ye o tɛ sigi ka wurudi ye Ala k'i ma kɔnɔ kɔnɔ ko a ye diɲɛ ni mɔgɔ min ma o ye nasara de ye e delila k'a mɛn ko nasara bɛ ka dɔn ka kalaw kɛ diɲɛ ko la ka diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ c'est la solution o tɛ sigi ka seli ye o tɛ wurudi ko ye karamɔgɔ k'a f'i ye ko min na don kalaw la ka pour que wari sɔrɔ o fɛn de don wa o tɛ o nafolo ɲinini cogo bɛ yen nɔ voilà ka kalawa kɛ i b'olu kɛ c'est à dire o ni nafolo ko tɛ kelen ye quoi olu tɛ nafolo ko ye o
nafolo sɔrɔli cogo bɛ yen u bɛ kalan k'o dɔn de masalani ni ye commerçant de ye ni jagokun b'i bolo voilà n bɛ fɛ ka i k'o fana faamuya ni jagokun b'i bolo sisan par exemple miliyɔn kelen de b'i bolo jagokun de don n'i taara a dɔn bɛnɛ na sisan ka sɔrɔ i tɛ jago dɔn a bɛ tiɲɛ mais a bɛ tiɲɛ de o tɛ ala deli ko ye tɛ kɔrɔ a bɛ t'a dɔn a bɛ tiɲɛ voilà f'a ka sɔrɔ fɔlɔ i bɛ jago dɔn fɔlɔ f'a ka sɔrɔ i bɛ jago de dɔn o de la kuma dɔ la mɔgɔ bɛ n wele k'a fɔ ko n ka fayida d'u ma laturu kan n b'a fɔ n t'a dɔn fayida laturu kan karamɔgɔkɛ an k'o kuma bila dɛ ka diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ o tɛ se ka seli ye o tɛ se ka wurudi ye o ye solution de ye o ye fɛɛrɛ de kɛcogo dɔrɔn de ye a banna n y'o de fɛ ala ye diɲɛ ni mɔgɔ min ko nazara de ye o nazara tɛ kaliwa kɛ koyi a tɛ wurudi kɛ mais a bɛ fɛn min na a b'o sɔrɔ mais mun de don hakili ka baara de don a ye fɛn dɔ de kalan a y'o kalan donc n'a y'a kalan a b'a ɲɛɲini k'a ɲɛ de dɔn e filɛ ka min kɛ nin ye sisan téléphone téléphone de do kɛ jɔn de y'a dilan yala ko a bɔra min de t'o ko ɲɛɲini mali la yan don na an de ko hakili ko k'a an bɛ nin kɛ est ce que an y'a dilan don o don an bɛ tunu tile la ko dɔnni b'anw na yan a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan an kan ka min kɛ est ce que an b'o dɔn est ce que an b'o dɔn anw fɛ yan an kan ka fɛn min ɲini k'o dɔn o yiri de ye voilà o y'anw danbe dɔ de ye yiri n nana ka kuma dɔ f'i ye fɔlɔ yan mali la yan nɔ dɔnni sira kan mɔgɔ dɔnni la fɔlɔ an ye fɛn dɔ don ɲɔgɔn na o tɛ kelen ye soma ye jɔn de ye soma kɛ yɛrɛ jɔn de don i bɛ soma dɔn an ye mɔgɔ saba kɛ kelen ye o tɛ kelen ye soma o bɛ yen donso bɛ yen laturumasa bɛ yen ninnu tɛ kelen ye mais ne bɛ fɛ ka soma kɛ yɛrɛ o jɔn de ye a fɔ kɔmɔtigi cɛ kɔmɔtigi ye soma de ye bɛrɛdugu n'o f'i ye n ye ko caman dabila parce que sefu ye n tobi o la n bɛ hadira fo kosɛbɛ vraiment n bɛ hadira fo quoi parce que n b'a fo kosɛbɛ bon ni n ko n bɛ hadira ko tɔgɔ fɔ dɔrɔn n bɛ kasi de tiɲɛ yɛrɛ parce que hadira min kɛ o ye a ye fɛnba kɛ n ye parce que a ye n bɔ sira caman kan mais attention n y'a f'i ye n ko n ye kɔmɔtigiya kɛ n ye kɔmɔ mara ka boli caman mara k'a dilan mais tile kelen ma gulɔ min tile kelen ma jɛn'a kɛ n b'o f'i ɲɛna sefu nana kan ko dabila voilà donc n bɛ hadira fo kosɛbɛ n b'a fo kosɛbɛ k'a ɲini ala fɛ layidu wɔɔrɔ ala ka tɛmɛ n'o ka bayaden bɛɛ lajɛlen ma m'o ɲini siriki ala fɛ parce que sirifikɛ bon an t'a sira sɔrɔ fɛn bɛɛ ka ɲɛ parce que jogo fɛn bɛ jogo de kɔrɔ jogo diɲɛ nafolo ko la i delila ka mɛn n bolo n fɔla ko nin bɛ fɛ non nin bɛ fɛ non ne t'o f'i ɲɛna dɛ mais n bɛ ala fo k'a barikada n bɛ n ka baara minɛ tama ye ala sɔnna n taara n baga la a ka ca donc n bɛ ala fo la kosɛbɛ k'a barikada k'an fa ni n ba fo ala ye n kɛ olu mun garisɛgɛ parce que n y'a f'i ye fɔlɔ n ko ala tɛ bɛ kɛ duwawuden ye ni ala ye mɔgɔ min kɛ duwawuden o fɛn ba de ye o la min fa ni n ba fo waati bɛɛ lajɛlen na min fa ni n ba fo parce que n'i y'a mɛn bɛrɛ a bila ye su ni tile n y'a fɛ sababu ye ko la denmisɛnw a ye barika ɲini a ka duwawu ɲini n'a donna fɛn min o la a bɛ ɲɛ a bolo o ko mɔgɔ ɲɛna parce que i ye fɛn bɛɛ kɛ i bɛ ko caman kɛ a tɛ ɲɛ i bolo mun de don ni ko tɛ ɲɛ i bolo ko n taara karamɔgɔ fɛ yen karamɔgɔ dɔ fɛ yen a ma ɲɛ n taara nin fɛ a ma ɲɛ n taara nin fɛ a ma ɲɛ mais il faut faire attention hein i yɛrɛ ɲininka fɔlɔ i b'i yɛrɛ ɲininka fɔlɔ o de la ni mɔgɔ ye n wele faransi amérique itali u b'a fɔ n ɲɛna bon n bɛ yan nɔ san 10 n ma se ka papier sɔrɔ bon
100 ans a bɛ tan bon n bɛ dɔgɔ kɔni k'i ye mais n bɛ ɲininka fɔlɔ i ni i somɔgɔw bɛ cogo jumɛn na fɔlɔ i fa bɛ Mali la yan i ba bɛ yan o bɛ cogo di i bolo voilà o bɛ cogo di i bolo karamɔgɔkɛ n tɛ dɔrɔ kɔni dɔn ni i fa ka hakɛ t'i fɛ i ba ka hakɛ t'i fɛ han ni ne n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ hɛrɛ m'a d'i ma o t'i wuli fiyewu k'a fɔ k'a da kan ni fa ni ba ka hakɛ t'i fɛ voilà parce que karamɔgɔkɛ n y'a fɛ ka diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ kuranko tɛ dɛ wuruduko tɛ cogo bɛ ko la ni n y'a dɔn k'a fɔ i fa ni ba ka hakɛ kɔni t'i fɛ karamɔgɔkɛ ne bɛ se ka min kɛ n b'o kɛ ka d'e ma diɲɛ nafolo b'o sɔrɔ o t'i yɛlɛma yɛrɛ fiyewu parce que n y'a fɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ a girin ko ye fɛn kelen pe de ye fɛn kelen pe i ka balo k'a sa ka sɔrɔ i ma malo banna waati bɛɛ min karamɔgɔw fo koyi min karamɔgɔw fo k'a fɔ Mali karamɔgɔ ɲɛna ko an k'an yɛrɛ ba ɲi an k'an yɛrɛ kun ye surtout bɛrɛlogo karamɔgɔ min bɛ bɛrɛlogo waati bɛɛ n'u bɛ ɲɔgɔn ye n baro kɛ dɔnni yɛrɛ kan fɔlɔ an kana sɔn cogo si la ka danbe ye ka to yen n y'a fɛ sirifu y'an tobi o tiɲɛ mais an danbe bɛ yen nɔ anw danbe bɛ yen nɔ o jumɛn de ye fɔlɔ karamɔgɔkɛ n'i sera bɛrɛlogo hali sisan dɔnniko kuma na k'a fɔ ko dɔnni b'i la kalon kan o tɛ se ka kɛ o non kalon kan k'a fɔ ko i dɔnni ka sɔrɔ dɔnni t'i la n'i y'o kɛ bɛrɛlogo hali bi i tɛ wuli bi mais Bamakɔ dɔnni pan ka ca bɛɛ ko i dɔnnibaga ye i b'a fɔ a ka so de i b'a fɔ a ka so n'i taara n'i y'o fɔ anw fɛ yen k'i ye dɔnnibaga ye taa si fila o tɛ se ka kɛ dɔnni tɛ se ka kɛ manamako ye o tɛ se ka kɛ o mɔgɔ b'a jigi de ka cogo jumɛn na mɔgɔ bɛ bɔ ala jɛ kɛ mɔgɔ bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ an fɛ yan nɔ mɔgɔ k'a jigi da karamɔgɔ kan ka na fɔ karamɔgɔ kɔ o tɛ kabako dan ye mais k'a fɔ karamɔgɔ kɔ o jumɛn de ye i jigi karamɔgɔ kan karamɔgɔ n tɛ k'i ta ka bɔ i ka so kana karamɔgɔ fɛ yen min mago la a ma se k'a dilan k'a bɛ cɛ ma k'i ka wari fana dun mais ala jɛ kɛ u kan ka kɛ hɔrɔnden fɛ wa ni tɛ se min na fɔ n tɛ se na banna n y'o fɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka mɔgɔ bɛ mɔgɔ dilan ni wala ni tɛ se ka b'a dɛmɛ i b'a dɔn k'a fɔ i tɛ se ka kɛ dɔnni t'o fɛn o dɔnni y'o de ye o de la ni mɔgɔ nana ne fɛ fɔ ala jɛ fɔlɔ dɔ jumɛn den de don fɔlɔ ntɛnɛn den de don wa d'accord ne ntɛnɛn den de don sufɛla den don wa tilefɛ den don o bɛ samiyɛfɛ den don wa o bɛ kalojɛ den don o bɛ kalodibi den don f'i k'a ɲini k'o de dɔn n'i y'a dɔn d'accord kalojɛ den de don mais ani mun de ka kan fɔlɔ ani yiri de ka kan wa ou bien ani kɔrɔ ka kan n y'a fɛ bɛɛ ni kɔrɔ man kan mais min fira mɔgɔ bɛ yen u ka sɛgɛn kun tɛ foyi ye mori ka nasi ani sɛbɛn ko walahi bi kɔni mais n ko kɔrɔ ye fɛn jɛlen de ye kɔrɔ ye fɛn jɛlen i b'a di mɔgɔ ma condition condition o de la dɔnni yɛrɛ kɔnɔna na ka i sigi su ni tile k'a fɔ ko n bɛ se nin na a bɛɛ kalo o bɛɛ kalo dɔnni tɛ yɛlɛma o tɛ yɛlɛma a man kan ka yɛlɛma nafolo baara la fɔlɔ ko bɛ n wele kuma bɛɛ ko yɛlɛ ko nafolo baara bon nafolo baara bɛ yen kɛ nafolo baara bɛ yen nɔ mais e bɛ min miiri o de tɛ o tɛ dɛ dɔnni tɛ yɛlɛma dɛ ka dɔnni kɛ i n'a fɔ suyala ko dɔ de don ko ka o yɛrɛ sɔrɔ ko ka a moderniser o tɛ tiɲɛ ye dɔnni fin de ye dɔnni fin de ye ko dɔ tɛ ɲɛ ko dɔ kɔ yɔrɔ n b'o fɔ waati bɛɛ lajɛlen n bɛ fɛ ka adamadenya kɔni kɛ n bɛ taa lahara n tɛ kojugu adamaden na jamais i mana hali ni miliyari n'o kɛ hali ni ji nafolo bɛ jan t'o kɛ n'o bila mɛnna n tɛ kojugu adamaden na mais ka diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ n y'a fɛ sikaseli tɛ mais yiri filɛ nin ye yiri qualité ka ca voilà ne bɛ se ka yiri dɔw fɛ yen sisan i bɛ taa nin yiri ni yiri fara ɲɔgɔn kan i b'i kɔ a la n'i y'i kɔ a la bon ka ca ala fɛ i bɛ garisɛgɛ sɔrɔ bon n y'o fiyɛ ten
mais est-ce que c'est chien wa est-ce que c'est chien parce que yiri filane yiri ka gelen yiri kalan ka gelen nyeme ka fro mais nyeme ke me ka yiri don kala o sanande me ka yiri don kala yiri don la turula nye san duru ke senela ka chike mo ka mo ke ka so kala turula o la le kana sigi la turula vero la ba arabela ka fo mi fayra de la turula nsuko ke te chien iba te kalala le iba kalania kalala ha na yemi o do ko sala to kebe ga mo sabe haga futala ni ali jengele a bain futa la to drondo al do mo la kasara bain kamo ke la to de manya kan gelen ntando ti la to do kamo ke kana ni mo ga la to do ki ga kana ke kana ke mi mar le ba do mi mala ni la to china ga noye la to jela ga la to bi du chipe avec du chipe ka du ban peu la to boke la to bi triafa be fusa la turbi ngo voilà minna la ka fe la turbi sultana so ma horande jolle horan jolle ninna na yoro dare ba fuko nandiro oya annabu lo de mena fa ko nga ko nge multi lo be kele monana e jumenta sala turla kelempe wodoma o targide kamoke folo kasoro ino ko nu nya bora mo do mene note ki eto ya 100 kamoko ba place là hein oh elle le bokelo elle le parenge le tout boké ki to ya 100 kamoko karama mo do ma le tout baké nega fi mo korona hayal boké to chinyo ya famille voilà la tout boké ça dire ka koro yela ma 600 la tout boké ka molto bolla 600 ka bi la tout boké mais nega fi na ngo kona hayal do be no ngo ke 600 kanam ko jugunge to chengo iro da ma fongo chente iro da ma fongo dado iro nya ve fiende o na bara o ulen do ka bela yelina ne ko kurane no arma de mo gonya mo fina ni mo sa mo fina mais o ya foto response est-ce que mi mo sa est-ce que o kona de ya fo ma jinga kona kono kana kra mo ke anyo lu nyedo ni ya mi ba ke ko jugudo ke o ya yi bola kona konna kana bulo daga jina to ko ni mi daga to ko na du nyona o la bi fina ko fawla karsala ko ala to ko do la to jmenno ala to jmenno mi nebi mi ala to ko bossa ma hindi lo bossa ko ala to ko tew hindi be nebi hindi bossa kulu ala bossa ma hindi bossa sa ni ya hindi bo ma ilma ni ya ilma sa kamo ke angolo dabla quoi parce que anga tani mawre quoi parce que doni mo ko de fembe la kilindo mais kona le fem mun ke olu be nya fe kona fe njeleni ibadi mo ko fana condition o kona di yiri kamo ke anga na ba yiri la yiri mi fembe ke mo fi ha abi na folo de aramadema abi aramade siri yiri nya fe ke ibo place de la ta place de la mi nga tera fe kusbe karamo ke wala tudi wala la tru kulo nga fende nazar du zumbe mini nazara du zumbe mi ne pardon nazara du zumbe romna parce que ala ko yi makay jeni mo o nazara di
mais a dusukun bɛ min i t'o dɔn. Donc n'o la ni o ye mɔgɔ ye wele faransi sisan mɔgɔ papier la nasara bolo mɔgɔ papier nasara bolo karamɔgɔkɛ ni t'o o gundu dɔn o tɛ sɔrɔ k'a fɔ i bɛ sigi ala deli dɔ de kɛ olu la karamɔgɔkɛ olu ye baaraw de ye o ye baara de ye f'i ka natara ka dolo dɔn fɔlɔ natara yɛrɛ ka doloso joli de ye f'i k'o dɔn arabu ka dolo joli de f'i k'o dɔn arabu mais farafin ka dolo jumɛn de ye f'i ka ninnu dɔn baganw ka dolo ye mun de ye o la ni sarakatigi bɔ sisan ka se k'a fɔ mɔgɔ i ka saraka misi de dɛ ou saga dɔ dɛ o tɛ tiɲɛ dɛ pour que saga kana fɔ adamaden ka dolo la fɔlɔ saraka la fɔlɔ karamɔgɔkɛ o cogo bɛ yen dɛ saga tɛ don bɛɛ ka kungo la dɛ ba a tɛna adamaden bɛɛ ka kungo la misi fɛnɛ ko cogo kelen na i m'a ye a fɔ sangaba tora ko an ka bi kuma tɛmɛ parce que an ka kuma an bɛ mɔgɔw fo n bɛ karamɔgɔw fo mali kɔnɔ ani mali kɔnɔ n bɛ n teriw fɔ abijan abijan n bɛ n teriw fo kosɛbɛ kosɛbɛ ka n teriw fɔ burukina teriw burukina kosɛbɛ n b'u fo sabadogo n'a ka mɔgɔw n b'u fo kosɛbɛ dakar n bɛ n badenw fo dakar laginɛ ka n badenw fo laginɛ kosɛbɛ muritani n b'u fo ka fɔlɔ gabila karamɔgɔkɛ min fɔlɔ kɛ faransi ameriki guinée équatoriale n b'u fo ka fɔlɔ kɛ congo brazza ka fɔlɔ kɛ gabon Kinshasa n b'u fo Espagne n b'u fo Suisse n bɛ Siseko fo kosɛbɛ i b'a dɔn mali fan bɛɛ bɛɛ ko bɛɛ dɔn Abilaye mais n'i taara jamana kɔfɛ o de ka jugu o tɛ dɔwɛrɛ dɛ o ye kanuko baara de ye donc masamu d'u ma makɔrɔ d'u ma puis fana tuma dɔ la mɔgɔ bɛ n wele tuma dɔ la ka sɛgɛn o tɛ dɔwɛrɛ ye baara n'a kɛcogo de don parce que i b'a dɔn n ka baara ka ca n bolo donc n bɛ yafa ɲini kɛ mɔgɔw fɛ k'a fɔ karamɔgɔ ɲɛna ko diɲɛ tɛmɛsira de ye don dɔ bɛ na kɛ anw si tɛ yan nɔ e wo ne wo an si tɛ o don min na donc i bɛ waati fitinin min kɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ jija i ka ɲuman de kɛ i b'o to i kɔfɛ i ka taa n'i ye danfɛnjugu da i kɔ yan nɔ ni i sara a bɛ fɔ ni i denw ɲɛna donc o tɛ se ka fɛn min kɛ karamɔgɔ a tɛ se ka min kɛ a y'a fɔ ko n tɛ se ka nin kɛ dɛ n'a ye mɔgɔw ka nafolo minɛ k'a don kungo b'a la dɛ n b'a ɲini ala fɛ ala n tɛ se ka maa ma mɔgɔw dilan ale kanu tɛ kun si ma fiyewu n b'o ɲini fɛ mɔgɔ min n'i ka mɔgɔ ɲɛ bɛ n bolo ala k'a to n'o tigi ka ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ n b'o ɲini ala fɛ parce que su ni tile n bɛ o de ala deli kɛ n yɛrɛ ye n tɛ se ka mɔgɔ mɔgɔw dilan ala kana cogo si n'o ka ɲɔgɔn ye parce que n'i y'o olu ka wari minɛ k'o don o ye kungo i da la diɲɛ ani lahara ala nafolo dɔrɔn de don n b'a ɲini ala fɛ ala ka kisi o ma n b'o ni sigi ala fɛ n bɛ jɔ yan nɔ n bɛ dugawu kɛ 2021 na n b'a fɔ allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa salim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa salim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa salim ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صل سبحان ربي العزة ما يصفون والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين شكرا لله